Cɛkadugu darala ye, Nɛnɛba darala ye, Maɲaga darala ye, Kamanɛgɛla darala ye, Lɛna darala ye, Jɛrɛbɔrɔ darala ye, Fɛlɛbɔrɔ darala ye, ani Makala. Cagadugu Jalakɔrɔ ye komini ye, a bɛ Selenge marabolo fɛ. Bi Bayawukɛ TV ye wuli ka jɔ kɛ k'i kunda Cagadugu Jalakɔrɔ kan, n'o y'an ka dɔnni kɛnɛ seko ani dɔnko, k'an kunda belebele kan Dramane Doumbia, ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Soma Dara. Soma Dara ye dɔnnibaga ye. Bi an bɛ waati min na, maa dogolen tɛ Selenge gun kan, barisabu a sigilen bɛ dɔnni kan, i n'a fɔ laturu, yiri ani boli. Soma don. Bi an bɛna baro kɛ Soma Dara fɛ. A donna dɔnni na cogo di? Somaya yɛrɛ ye jumɛn ye? Laturu ye jumɛn ye? Ani Soma Dara bɛna baro kɛ nin kan Bayawukɛ TV maaw fɛ. A k'aw tulo ɲɛ kelen jɔ. Soma Dara, a bɛna ɲɛfɔli k'an ye a ka dɔnni kan ani a bɛ baara kɛ taabolo minnu na. Soma Dara ye jɔn ye? N'i ko Dara ye jɔn ye, ne ye Dramane Doumbia, Cɛkadugu Jalakɔrɔ. N'i ko Cɛkadugu Jalakɔrɔ, an ye commune ye, dugu 9, an b'o sɔrɔ o de kɔnɔ. Ne ye Dramane Doumbia Jalakɔrɔ. Ne ka baara bɛnna somaya ma. Diɲɛ ta mɔgɔ t'i yɛrɛ ci, Ala de bɛ bɛɛ ci. Bi an bɛ somaya la, a dɔnbaga b'a dɔn somaya yɛrɛ min ye, mais mɔgɔ min t'a dɔn, o bɛ fɛn caman fɔ somaya kan, mais o t'a dɔn. Diɲɛ ta somakɛ yɛrɛ yɛrɛ fɔlɔ, o ye cɛsiri ye. Diɲɛ ko o ko, n'i ma cɛsiri k'a minɛ sɛbɛ la, a bɛ tiɲɛ i bolo. Hali yɛrɛ filɛ ka déplacement min kɛ, n'i y'a minɛ ni tulonkɛ ye, bi tun t'i sɔrɔ i b'i ka baara in na. Mais n'i cɛsirila a fɛ, mɔgɔninfin ɲuman bɛ dɔn a ka baara de fɛ fɔlɔ. Siga t'o la. Diɲɛ ta ne ye laturudala ye, ka waso n'a ye. Ne ta tɛ i n'a fɔ laturuda balilana dɛ. Anw ka du, Cagadugu k'a mana dɔn, Jalakɔrɔ k'a dɔn, an ka du ye lɔnni bonda kɔrɔ ye. O dɔnbagaw bɛ yan, o fɔbagaw bɛ yan. N'i ko Dramane Doumbia, anw faw faw, olu ye an bɛnbakɛw ye. N'i ko siyanankɔrɔba, kuma in dɔnbaga ma mɛn, a b'a dɔn ko fɛn dɔ fɔra sisan. Siyanankɔrɔba kun ye jɔn ye Jalakɔrɔ yan? A ye cɛsiri ka s'a ka saya ma, ma malo. Donc n'an y'an sen n'aw senna nɔ la, an tɛ malo ɲini tuguni dɛ, an bɛ tiɲɛ de ɲini. Yen ta somaya ka gɛlɛn, somaya qualité qualité. N donna la, n bɛ fɛ ka wari sɔrɔ, o ye somakɛ dɔ ye. N donna la, baara man di n ye, a ka nɔgɔn, o ye somakɛ dɔ ye. N donna la, dɔ ye ko dɔ kɛ n na, n bɛ fɛ ka dimi bɔ n yɛrɛ la, o ye somakɛ dɔ ye. Mais n'i ko ka somakɛ wele, ne bɛ n bolo kɔrɔ ta. Diɲɛ ta soma sɛbɛlama, i bɛ ci kɛ. Cikɛ juru tɛ ne la. Diɲɛ sabu ne tɛ ɲɔ san dun. Ne bɛ suma la, mais ne tɛ ɲɔ san dun na. Ne bɛ ci de kɛ n yɛrɛ ye, ka baara kɛ n yɛrɛ ye, k'a dɔn donna kun min kama. Parce que n'i kɛra somakɛ k'e tɛ ka ci kɛ, i bɛ mɔgɔ fɛn dun. Wa i bɛ nkalon tigɛ. Nkalontigɛla tɛ soma ye. Namaratɔ tɛ soma ye. Mɔgɔ bɛ dugu tɛ soma ye. I tulo kuma la. Ne bɛ tiɲɛ da, n bɛ yiri bɔ, n bɛ fura sɔn. N sigilen don ma Cagadugu yan. Wa o y'an ka taabolo ye. An bɛ sa o kan, an t'o bila. Parce que n'i ye fɛn min kanu, i bɛ dabɔ o de la. O diyara n ye. Ni n ko sumaya nana cogo min na, yɔrɔ gɛlɛya n'a nana, doni dɔ kana bin mɔgɔ kan, n'a tabaga tɛ yen, i bɛ cɛsiri. Cɛsiri de ye Dara yɛrɛ kɛ soma ye. Parce que ko dɔw kɛra ka tɛmɛ, n'olu gɛlɛyara, a sumabaga tɛ yen, fantankunda, famakunda. A da turula ne la. Donc ni ne ma wuli k'an jɔ, ka n da turu ka bɔ anw na, k'a bɔ dugu la, ka bɔ komini na, ka bɔ jamana la, est ce que a bɛ ɲɛ wa? Somakɛ yɛrɛ de ye dimibɔfɛn ye. I n'a fɔ baarakɛminɛ bɛɛ b'i utiliser. Ni mɔgɔ min y'i dɔn, o b'i sɔn. Ni mɔgɔ min b'i dɔn, o t'i sɔn. Ne ka baara kɔnɔ, tabu i sigilen filɛ, an bɛ chaîne de kan. N'a ye n diya, n bɛ n bolo kɔrɔ ta ka waso. Depuis k'an bila somaya la, nabaga nabaga de la ka don ne kan, k'i ko ko ne ye Dara, ko ma ko ne ka baarakɛ sara nin ye. N'i y'a mɔgɔ sɔrɔ, na n sɔrɔ yan, n bɛ 20,000 kɛ k'a tigi ka kuma jansa. 20,000 n b'a de ye jija ta f'u ma, baarakɛ sara tɛ ne ni mɔgɔ cɛ, n b'a kɛ de k'a d'i ma. Karisa, ne na y'a ɲale, i ni ce, i ni baraji, n'i ye min di yan, garijɛgɛ. Tafu, ne ye fɛn bɛɛ sɔrɔ somaya la cogo la, n bɛ Ala fo bi k'a barika da. Mɔgɔ minnu bɛ somaya kalama, n b'olu fana fo. Mais mun t'a kalama, k'olu bɛ k'a lamɛn de, olu t'a faamuya, olu ko tɛ. Mais n'i ye baara in dɔn dɔrɔn, n'i y'a faamu dɔrɔn, e ko y'a ye. I y'a faamu wa? Baara in fana kɔnɔ, a ka gɛlɛn. Diɲɛ ta dɔlɔminna tɛ somakɛ dɔ ye, furasɛtala tɛ somakɛ dɔ ye, nkalontigɛla tɛ somakɛ dɔ ye. Somakɛ yɛrɛ de kan k'i cɛsiri. E kan ka mɔgɔw bɔ ko min na, ne yɛrɛ b'o la, i bɛ bɔ wa? I tɛ bɔ. Bon, somakɛ kan ka bɔ de k'a dɔn mɔgɔ bɛ na ye nin dabila. Somakɛ gɛlɛn dɛ, bɛɛ tɛ se dɛ, a kuma fɔbaga de ka ca. E k'i yɛrɛ kɔnɔ gɛn, ka mɔgɔ wɛrɛ kɔnɔ gɛn, ka dugu kɔnɔ gɛn, k'i denw lakana, ka kalandenw lakana. I ka di mɔgɔ min ko i fana dɛmɛ, n'i ko k'i bɔ ni manamana da la, jɛn dɔ bɛ dimi don i la. Wa anw tɛ politiki somaya la han, mais diɲɛ baara baara jɛɲɔgɔn b'i la. Cagadugu yan, Baya kɔnɔ yan, an lamini na yan sa, foli bɛ bɛɛ ye. Mɔgɔ bɛ soma sɛbɛlama bɛɛ, ne b'a bɛɛ fo bi. Jalakɔrɔ Dara ko ten, soma sɛbɛlama bɛɛ. N'i ta sɛbɛlama i ko tɛ dɛ. Ɔ n'a guwar'i la, ni ne ka kuma gonyalen suma min na dɔrɔn, o ta sɛbɛlama. N tɛ soma sɛbɛlama de ko ne b'a kuma fɔ sisan sisan. A sɛbɛlama kɔni, parce que soma yɛrɛ dabɔlen ko dɔ de kama, cɛsiri ni tilen ni tiɲɛ ani hinɛ. N'i ye somakɛ k'a tɛ hinɛ, tiɲɛ tɛ, a t'a ka baara dɔn. Gɛlɛya n'i don fɛn min na, n'i ye mɔgɔ wɛrɛ degun o bɔ sa. N'i ye sumaya daminɛ fɔ, an bɛ sumaya daminɛ don min na, ka n'an sigi a kɛnɛ kan, depuis a 2002 an ye sumaya minɛn ta. 2002 ne ye sumaya minɛn ta, fo bi n b'a kɔnɔ. Wa a minɛn ma deli ka jɛngɛ, ko man tɛ k'a bɔn. Parce que n'i y'a jɛngɛlen, i natalen de, ni mɔgɔ natala i bɛ nkalon tigɛ. Ne sigilen tɛ laturu dɔrɔn ma. Ne ye laturu kalan. Laturu ye bonda joli? Tiɲɛnikurun bɛ yen, kalajan bɛ yen, timatɔrɔn bɛ yen, bantɔrɔn bɛ yen, nin bɛɛ laturu kɔnɔ. Mais lɔnni ye bonda min ye, n'i ye min kanu k'a nɔ b'a la, i bɛ continuer o de fɛ. Ne sigilen tɛ laturu dɔ ma. Laturu o y'an ka baarakɛfɛn ye, yiri y'an ka baarakɛfɛn ye. An bɛ se ka baara caman kɛ juguya bolo ma. Ni mɔgɔninfin nana a bɛ n kɔ, a tɛ fara n na, an bɛ se k'o fana baara kɛ, a bɛ b'i kɔ, a bɛ fara i la. O y'a sɔrɔ i ma mɔgɔ tɔɲɔ. Dɔw fana bɛ yen, bɛɛ n'i ka baara. Ne ka baara ye laturu ye, n ka baara ye yiri ye. N bɛ kuma dɔ f'i ye bi. N'i ye boli ta k'i bɛ kalan o la, ka laturu da, i bɛ kalan wa? Laturu yɛrɛ na, a tɛ taga ni boli tɛ. Laturu sɛbɛlama tɛ da n'a ma yiri yira. Ni ko dɔ gɛlɛyara, a tɛ ɲa, boli de bɛ ta o kama. Ne bɛ baara kɛ ni a fila ye. I kulo kuma la, an bɛ baara kɛ n'a fila ye. An bɛ boli ta, o b'an bolo. A caman yɛrɛ fewu, min bɛ se k'an mago ɲɛ, a y'a sɔrɔ a ma siri mɔgɔ la. Parce que n'i fadenkɛ deli dɔrɔn, a b'i kunna da. Mais an de bɛ jotigiba sɔn k'an mago ɲɛ, ka mɔgɔ wɛrɛ sɔn. O de ye Ala sigi sago. Sumaya kamalenbaya kɛlan ye basi ye, mais k'a fɔ k'a to a ma, o ye yiri ni laturu ye. Mais ka kamalenbaya kɛ sumaya la, mɔgɔ k'i ye, awɔ nin ye karisa ye, don ka di la, dusɛ ka di la, o ye yiri ye. Mais si tɛ kun boli la, si bɛ kun yiri ni laturu de la. Ni si kuntala janyara, boli sɔn, o y'a ta dama ko ye. Mais k'a fɔ ka taa la, o ye yiri ani laturu ye. N'i y'a mɛn Dara, an bɛ ka boli caman fɔ Mali, an bɛ ka boli caman sɔn Mali la bi. Boli in bɛɛ ju bɔra Laginɛ. Dara yɛrɛ ye Laginɛka ye. Parce que ne ba ye Laginɛka ye. Ne ba fila bɛɛ bɔ Laginɛ. Kelen bɛ bɔ Sɛkɛ Suluguni, kelen bɛ bɔ Sigiri. Donc boli bɛ ne fɛ, o ye nbɛrɛnna boli ye. Laginɛ boli don. I n'a faamu? Boli bɛ ne fɛ, kunkuren bɛ n fɛ, kunjulu bɛ n fɛ, lolan bɛ n fɛ, tele bɛ n fɛ, nsunansoro bɛ n fɛ, banfara bɛ n fɛ. An b'o sɔn waati waati ka d'an ni ye, bɛɛ n'i ka sira. An kɔni tɛ mɔgɔ kɔ. N y'o de f'i ye n ka kuma kɔnɔ. Somakɛ yɛrɛ kɔrɔ de ko mɔgɔninfin dɛsɛlen. N'i dɛsɛra, i bɛ sumaya karan ka s'a la. E selen kɔrɔ kɔfɛ a la, i bɔra gɛlɛya min kɔnɔ, ni ɲɔgɔnnaw b'a la, n'u nan'i ma furu tɛ n bolo, i kan ka furu baara kɛ k'a di mɔgɔninfin ma, o y'a sɔrɔ i ma wari minɛ a la. Furu baraji ka bon wari ma, parce que den bɛ sɔrɔ a kɔnɔ, a bɛ kɛ diɲɛmaramasa ye, a bɛ kɛ tɔgɔtigi ye, a bɛ kɛ dawulatigi ye, a bɛ kɛ mɔgɔ kalannen ye, a bɛ se ka jigi ta, a bɛ du ta. Donc furu tɔnɔ ka bon baarakɛ sara ma. Ne bɛ baara kɛ mɔgɔw ye. I ka baara kɔni musaka saraka min bɛn ma, n'o dɔgɔyara o bɛ f'i ye. N'i y'o ɲini ka na, an bɛ baara kɛ k'a d'i ma. N'i ye furu sɔrɔ, e yɛrɛ b'a dɔn i sago sɔrɔ, i bɛ ne boli ka na an sɛgɛrɛ min na, n'i la worosɔngɔ, o y'an ni bɛɛ cɛ furubaara la. O ye ne ka baara taabolo ye. Mais baarakɛ sara t'a la, ko prix de sigilen bɛ yan, ni nin tɛ furu tɛ se ka baara ka d'i ma, o tɛ tiɲɛ ye. A mana kɛ diɲɛ kungo kungo, n'i nana ne Jalakɔrɔ Dara fɛ, k'a fɔ nin kungo de b'i da la, papier ko b'o la, furuko b'o la, denko b'o la, gɛlɛya b'o la, bana b'o la, bonda b'o la, i bɛna diɲɛ degun degun ye ne fɛ yan. Ni ne y'a lajɛ ka n ta yeta y'a kɔnɔ, n'i ko k'i dɛmɛ, n b'i la musaka de f'i ye, n'i y'o sɔrɔ, ne b'i dɛmɛ k'i ka baara ye k'a d'i ma i ka taga. N'i sago sɔrɔla, i bɛna segin ka na barika da ni min ye, o ye ne ka sumaya kalancogo ye. I n'a mɛn? Parce que baara kalancogo b'a la. Ni lɔnnikɛla nata bonyana, i b'i ma don mɔgɔ yɔrɔ la. Diɲɛ t'a fɔ an sigilen don burusi kɔnɔ yan, a ka jan dɛ. Anw ti ɲɛbɔ mɔgɔ si fɛ. Anw ye sɛnɛkɛlaw de ye, an ye cikɛlaw de ye, wa an b'an ka taabolo de nɔfɛ, an ti kuma nɔfɛ. Diɲɛ t'a fɛn caman bɛ mɔgɔ b'u ɲɔgɔn na. Yiribɔla somakɛ mɔgɔ dɔw garijɛgɛ bɛ se ka diya lɔnni na o ni soma y'a ye lɔnnikɛla kelen tɛ dɛ garijɛgɛ ni lɔnni tɛ fankelen fɛ mɛ n'u barala ɲɔgɔn na a bɛ fɔ karisa seko la senkola tɛ mobili ye senkola tɛ garijɛgɛ duko ye lɔnnikɛla yɛrɛ de bɛ yen lɔnnikɛla sɛbɛlama yɛrɛ n'i ye lɔnnikɛla yɛrɛ i b'a sɔrɔ fɛntigi yɛrɛ man ca mɛ ni min garijɛgɛ diyara o kana yɛrɛ filɛ somakɛ ye dɛ i kana yɛrɛ filɛ lɔnnikɛla ye dɛ o y'i sɔnfɛn de ye Ala bolo mɛ n'i na baara min kalan o tɛ kelen ye n tɛ ni bɛɛ ko ko a kɛ fɛnko ye fɛn tɛ sɔrɔ lɔnni na dɛ gɛlɛya ɲɛbolo yɔrɔ dɔ don ka mɔgɔ kisi ma ka ɲɛdɔnna bi a molobaliya b'i kan ɔ e ka ɲɛdɔnna bɔ i kan e ko k'i kɛ fɛntigi ye mɔgɔ tɛ ɲɛ dɔn i la kura ye wa parce que fɛntigi bɛɛ jɛ mɛ bolokolon fɛn mɔgɔ bolokolonnama o kungo ka nɔgɔn ni fɛntigilama kungo ye dɛ parce que bɛɛ y'a dɔn ko bolokolon bɛ sɔn ko dɔ ma mɛ fɛntigi o bɛɛ jɛ kalanden bɛ n bolo a ka siya ne yɛrɛ min hakili jabɔ k'a daminɛ n ka baara daminɛ tila ka na se sisan na kalanden bɛ n bolo n'i y'a lisi lajɛ a sera mɔgɔ 56 ma ne ye mun kalan mun bɛ baara in kɔnɔ n'u dɔw b'u garijɛgɛ sɔrɔ parce que baara kɔnɔ dɔ b'a nege minɛ u bɛ tila k'a bila mun y'a minɛ ni courage ye n'olu b'a kɔnɔ bi olu b'u garijɛgɛ sɔrɔ dɔw bɛ u nana daminɛ ni gɛlɛya ye mɛ olu y'a bila a bɛɛ kalanden ye mɛ min cɛsirilen don a fɛ o de ye kalanden ye parce que n'i ko ko gɛlɛya tɛ siri la ko min na baara baara ni gɛlɛya ma don a kɔnɔ i t'a hɛrɛ sɔrɔ dɛ mɛ n'i ko k'i tɛ fɛ ka gɛlɛya ye e bɛ taa k'a tɔ to dɛ hali ne min yɛrɛ min ne ko k'an bɛ sumaya fɔ a tɛ i n'a fɔ an ma gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ gɛlɛya in yɛrɛ de ye diyagoya ye n'i ye diɲɛ baara baara kanu n'i ma gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ baara hali e yɛrɛ baara min na i bɛ dugawu k'i yɛrɛ n tɛ gɛlɛya y'a kɔfɛ ka na dɛ wa gɛlɛya de k'i fara la ni gɛlɛya fara baara min na e t'o fɛ n tɛ gɛlɛya bɛ baara kɔnɔ lɔnni kɔnɔ kojugu a belebeleba i ka di dɔ ye i man di dɔ ye somakɛ hali i wolo yɔrɔ dugu kɔnɔ n'i m'i taama cogo dɔn i b'a sɔrɔ i bɛ se dɔ ma o b'a sɔrɔ o yɛrɛ tɛ fɛ ka kuma i fɛ mɛ e bɛ se k'o bɛɛ dɔn ka sabali ka tɛmɛ o la ka t'i ka sira fɛ n'a bilenna ka tɛ tugun don min na ɔ i fana b'i débrouiller i bɛ tiɲɛ yira tiɲɛ n'u yiratɔla ɲuman tɛ yen bilen ayiwa mun n bɛ se ka min fɔ yɔrɔ kan mun bɛ jamana janw na n'i mago bɛ soma dara la n'e bolo a tɛ gɛlɛya i bɛ diɲɛ jamana jamana kan ne plus kɛ ka 223 kɛ i bɛ 78 kɛ ka 55 kɛ ka 11 kɛ ka 44 kɛ n'i y'o ta n'i y'a fɔ a fɔcogo la numéro min fɔlen filɛ nin arnaque t'a la dɛ n'i y'o kɔni wele k'i y'a ta o tacogo la o ye Jalakɔrɔ dara ye soma dara ye mɛ n'i ye numéro wɛrɛ ta ka bɔ ni kuma wɛrɛ ye su ma ko dugu ma jɛ ka tila ka na ni ka numéro principal ta k'i n'a dara min wele ko nin la baara kɛ o dara tɛ dɛ numéro min fɔkan filɛ nin plus 223 78 55 11 44 soma dara an bɛ tila k'a sɛbɛn i dugu ma wala n'i y'o kɛ i bɛ sɔrɔ o la o Jalakɔrɔ dara ye parce que an y'a caman ye wali nafolow tiɲɛna an tɔgɔ la o la ka taa profil sɔrɔ an tɔgɔw la arnaquew bolo o y'a sɔrɔ an tɛ mɛ nin kɔfɛ laɲini bɛ kɛ k'a dɔn Jalakɔrɔ dara yɛrɛ nin ye wa numéro yɛrɛ principal dilen filɛ ma nin n'i y'o sɔrɔ dɔrɔn o bɛ WhatsApp kan après a bɛ TikTok kan n'i y'a ye o de don anw ka baara in la ne fɔ ne ka baara sariya de b'a la n'i bɛ kɔfɛ n'i ye ne wele i ka baara la n'an bɛnna baaraw taabolo kan téléphone de b'an bolo an bɛ filmage kɛ i ye baara baara fɔ i ye fɛn o fɛn kɛ an b'a bɛɛ filmer ne yɛrɛ de b'a filmer k'a ci ma i n'an bɛnna baara min kan fɛnw filɛ nin kuma min fɔra tɔgɔ min fɔra jamu min fɔra o de bɛ yir'i la ka tila k'o baarakɛfɛn ci i ma n'i ko ko man di i ye an bɛ se k'a kɛ téléphone na kuma ye k'i ka kuma jaabi sɔrɔ k'a d'i ma sinon appareil de bɛ ne bolo a kama k'a filmage kɛ k'a yir'i la parce que dɔ bɛ mɔgɔw wele baara kɛra k'a ban an y'a kɛ sisan sisan tiɲɛ tɛ a ma kɛ n'a ko ka misi san misi san i k'a photo ta i k'a ci a ma baara min kɛra i k'a yira la o de kɛra ba san o de kɛra mɛ baara min ma kɛ e ko ko e bɛn'o o de kɛ diyagoya la ka wali nafolo dun ɔhɔn i b'a dun o don ko t'i la mɛ kɔfɛ ko b'i la parce que wari dɔgɔya tɛ a bɛɛ n'a ɲini cogo de don waritigi fɛn i b'a fɔ ko karisa wari mɔgɔw bolo a ye sɛgɛn min kɛ n'a k'a sɔrɔ e de b'o dɔn somakɛ fana hali k'i kɛ somakɛ i ye sɛgɛn min kɛ hali k'i kɛ somakɛ e de b'o dɔn o de fana b'o dɔn donc ne bolo n'i ye mɔgɔ ɲagami i sigi ka lajɛ tourner b'i yɛrɛ la quoi o de la sigi sago o tɛ baasi ye a Dara ne kɔni ɲɛ bɛ gongoro caman na yarɔ o y'a sugu jumɛn ye ɔhɔn n'i ye gongoro kuma min fɔ gongoro ye dabali ye anw fɛ ne bolo a ka jugu ni boli ye mun n'a ka jugu ni boli ye gongoro sɛbɛlama n'a bɛ ne fɛ ni su ko n'a kɔrɔ tɛ mɔgɔninfinya n'a kɔrɔ gongoro min bɛ ne bolo ni n pɛrɛnn'a ma i bɛ son ta ka kuma jigin n b'a sɔgɔ a ji bɛ jɔ o ye gongoro dabalilama ye bolu dun bɛ sɔn de k'a deli gongoro de bɛ dayɛlɛ k'a sɔgɔ ni mɔgɔ tɔgɔ ye ne ka gongoro ni n pɛrɛnn'a ma k'a sɔgɔ walahi muso kɔnɔma ni ne y'i sɔgɔ n'a ye i den minɛ o la a bɛ kɛ bobo ye ayi ta ka n ta la olu ye tiɲɛw ye olu ye gogorow ye i tulo kuma la gogoro qualité ka ca gogoro joli bɛ n bolo yan sisan n y'a dun a bɛ gogoro 9 bɔ a bɛɛ n'a baara bɛɛ n'a baara i b'a sɔrɔ cɛ bɛ minɛ dɔ la nafolotigi bɛ minɛ dɔ la tɔgɔtigi bɛ minɛ dɔ la soma yɛrɛ bɛ minɛ dɔ la I minɛ kɛ cogo sɔrɔ i fari lakari bɛ sɔrɔ ne bolo. O baara kalan cogo, n'i y'a kalan cogo min na, i bɛ s'a la ten de. N'i ko ko lɔnnibagaw tɔgɔ tiɲɛ la, ne b'a fɔ somaw ye, dɔ bɛ sumaya kanu, k'a fugulan kanu, k'a guloki kanu, ka taga san sugu la Bamakɔ, k'a don o kana, o bɛ mɔgɔ tɔgɔ tiɲɛ. Sinon n'i yɛrɛ sumaya kanu, ka laturu da, ka yiri bɔ, i bɛ maloya ni sumaya ye. Tellement a kɛ jugu waso ma, sumaya kɛ jugu waso ma. Wallahi sumaya ka jugu ni waso, a ka jugu waso ma. K'e ka sumakɛ, e bɛ fɛ ka gulokiba don, k'i yɛrɛ yira mɔgɔ la, sumakɛ t'i yɛrɛ, i bɛ fɛ ka guloki de kɛ tɔgɔ, guloki tɛ se ka kɛ tɔgɔ dɛ. Suma sɛbɛlamaw bɛ yen, an bɛ mun dɔn, n'olu b'a kɛ tiɲɛ kan, n'u tɛ kɔrɔbɔ. I tulo kuma la, ne yɛrɛ bɛ jamana min kɔnɔ yan, donsow kɛtɛ somaw la, ne jɛɲɔgɔn caman bɛ yen, n bɛ mun dɔn. Ni n bɛ se ka n ka foli yɛrɛ las'u ma, u k'a dɔn ko somaya ka di tiɲɛ kan. Bi, Cakadugu yan bi, ne Dramane, ne ni mɔgɔ jumɛn bɛ baara, ni mɔgɔ jumɛn bɛ collaborer, ne nɔgɔ Sumayila, ne nɔgɔ Adama kalannen don. N nana t'o f'i ye sisan, ko n'i ye soma ye fɛn t'a bolo, kana tigɛ a la dɛ. Somaya ni fɛnko tɛ kelen. Sinon ne nɔgɔ Simi jateminɛ somaya ye. Vieux sɔn tɛ kamanikɛ la, mais bi a sigilen don Selenge, somakɛ y'a dɛ. Badugu Mamadu filɛ Badugu. A kuma ka dɔ to Badugu. Mais mun na k'a fɔ ko Badugu a na ko dɔ de kɛ. Ni m'i tilen, i tɛ tɔgɔ sɔrɔ dɛ. N'i ye somaw kɛ bi, hali an filɛ yɔrɔ min na, n'i ko ka soma kɛ bafaji kan bi, bila i bɛ ba tigɛ n'o ye. A caya kojugu, mais bɛɛ tɛ se. Donc soma sɛbɛlama camanba de bɛ ne yɛrɛ bɛ mun dɔn, mun b'a kɛ tiɲɛ kan. Mais e taara somakɛ barankɔrɔ ka taga lajɛ kɔrɔ, a tɛ du kɔnɔ, du ɲuman t'a bolo, mobili t'a bolo, ko a tɛ se. A sera e ka fɔ k'a ko dɔ k'i laban, ne ma jɛ t'i bara sɔrɔ. Somaya, nafolotigiya, mobilitigiya, dutigiya, o ni a tɛ se tɛ kelen ye dɛ, olu ye garijɛgɛ ye. Mais tiɲɛli yɛrɛ kɔnɔ, lɔnni kɔnɔ, ɲuman bɛ yen, juguman bɛ yen. Mais soma sɛbɛlama tɛ tiɲɛli kɛ la. I tulo kuma la. Ne ko ne ye somakɛ, e taara somakɛ bara, a ko k'a ye muso baara baara de ye, muso t'a bolo, a tɛ se. N'o tɛ muso, a kɛ ka muso sɔrɔ. Nafolo baara ka di yan, nafolo t'a bolo, a tɛ se. Donc fɛn min t'e bolo, e ko k'i bɛ fɛ k'o de fɔ mɔgɔ ye k'o ye se. Ee, ta fɔ o tɛ tiɲɛ dɛ. O tɛ tiɲɛ. I tulo kuma la. Donc soma sɛbɛlama bɛɛ bɛ fo. Bari Mamadu an sɛnɛnkun don. Mais jɔn la, a bɛ place min na, o ka ɲi. Parce que a tilennen don, a bɛ ka taga sira min fɛ, n'a m'a bila, bon ne dun b'a dɔn mɔgɔ min don, a t'a bila. Parce que ni mɔgɔninfin ta kɛra ni ye dɔrɔn, i tɛ siran na. I b'a faamu wa? N'i ta kɛra ni ye, i tɛ siran na. N'i ta ye ni ye cogo di? Ne natara mɔgɔ wɛrɛ la, i bɛ jɔnyakan de fɔ. Somakɛ foyi tɛ yen ko soma mɔgɔ bɛ yen, a bɛɛ ta y'a ni ye. Donc ne ka foli bɛ soma bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ min dɔn, an tɛ min dɔn. Mun bɛ woro fili, min bɛ laturu da, min bɛ nkɔn da, min bɛ sumaya bonda bonda la, k'e bɛ se k'i tilen dɔrɔn ka mɔgɔninfin na hinɛ ka mɔgɔninfin dɛmɛ. Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, ne ka foli ba bɛɛ lajɛlen ye. Kelen kelen mɔgɔ mara tɔmɔ. Mais ni i yɛrɛ ye kuma in kɔnɔ k'a y'i tɔɔrɔ, e ko tɛ. Mais n'i yɛrɛ y'a kɔnɔ ko kuma min fɔra, i tɔgɔ ma fɔ, i jamu ma fɔ, i b'i ka ladilikan n'i ka tilennenya kan, i ko don, i folen don. O de y'a sigi sago. Sago tigi ala ye. Yala an ka bɔ kuma kɔnɔ soma dara. Ɛ arabani kelen ko in don jumɛn don dɛ? O tɛ baasi ye, ta fo. O diyara n ye. Misiw dɔw sanna, ba dɔw sanna, mais arabani kelen n bolo bi, an ye san yɛlɛma 2025 tile fɔlɔ de bi ye. O ye san yɛlɛma ye, tubabu san don. Arabani kelen arajaba min filɛ ka na, n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan, i t'a fɔ o tɛ kɛ basi ye k'o na dɛsɛ. O la kali yɔrɔ bɛ siya, o kɛyɔrɔ bɛ siya. Ɔ mɔgɔ caman welelen don. Mɔgɔ mɔgɔ k'i dalen don yɛrɛ la, i bɛ kɛ diɲɛ ko kɛbaga ye. An tɛ nsɔn gɛnna, an tɛ suba gɛnna, an tɛ foyi gɛnna, bɛɛ welelen don. Ɔ ni nana, i minɛ min sɔrɔ la, o bɛ kɛ somɔgɔ sama ye. O de la sigi sɔrɔ, san yɛlɛma kɔni bɛ sira la ka na. Ayiwa, folikan laban ka ɲɛsin kanubaga bɛɛ lajɛlen. Folikan laban, o ye n kanubaga bɛɛ ka foli ye, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. An bɛ min dɔn, an tɛ min dɔn, lɔnni bondakun na. A tiɲɛtigiw ko don, k'u fo, k'u waleɲuman dɔn. Min bɛ min na, Ala ka bɛɛ ta jaabi la. Dusukunjuguya ni ɲɛngoya, Ala k'an kisi o ma. Bɔda ɲuman, Ala k'a d'an ma. Soma soma bɛ yen, i kɛra komatigi ye o, i kɛra jotigi ye o, i kɛra laturudala ye o, i kɛra yiritigi ye o, i kɛra dagatigi ye o, i kɛra diɲɛ mɔgɔ mɔgɔ ye. Ne ka foli bɛ bɛɛ. Kɛnɛyara an terikɛ Kabaviye bi, a bɛ Kangaba. Marijan den, foli b'a ye. Somakɛ min don fana, a fana t'a ni ye, puisque a tɛ siran na, a tɛ janfa kɛla. Mais mɔgɔ de man di i baramɔgɔ ye. K'ala foli fana s'a ma, k'a dan sɔgɔ, k'a ni ko.